Ka se 2025 ma o ye santan kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o santan waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril-kalo tile 8 ka s'a tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min bɛ maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril-kalo tile 8 ka s'a tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani slam na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana walasa san tan wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.
an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi Abdoulaye tu kɔntɛri ko ɲɔdɔn a bɔra bilenman na kiba an na taa ni énergie la i ka taa baara kɛ Falaye i n'u la fulakɛ ko bɛ cogo di an ma namara kɛ bi kɔni a gagné a kana k'anw ka sunkalo balɔntan ye dɛ anw kun bɛ dasi su o su n'an nana an sigi a b'a fɔ k'an gagné fo final don ne mɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ ko ja k'anw tɛ ka foyi ja anw yɛrɛ tɛ sisan an bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko bi ye kari ye avril kalo tile 6 san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa welelen b'an bolo bi Falaye ale tɛ maa nin ye sabula an ka sirabako directeur général n'o ye Mamadu So ye ale dɔnnen don kosɛbɛ sirabako yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ parce que ONT e kan ka yen dɔn n'i kɔni ye so fɔ maa ye permis ta ninnu ni fɛn ninnu kɛ ni so kun bɛnna i ka ko o permis kɔni sɔrɔtɔ i bɛ sɛgɛn dɛ o so de bɛna k'an bolo yan bi ale de ye directeur général des transports ye an n'a bɛna kuma u ye fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan nka yan'o cɛ baro kɛlɛtigi n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye nin kalo in tile 3 sɔgɔmada tile waati pankurun dɔw wulila Mali ale Moti mara la Saremalakaw fɛ yen Moti yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye kibaruya de sɔrɔ sa k'a fɔ ko Bamanciwale kɛbaa minnu bɛ Sarejigiya dakaw fɛ yen kilomɛtiri 18 Worodugu ni Tilebi cɛ Sevare yan fan fɛ k'u tun bɛ fɛ sa ka minɛnw cɛ ka taa n'a ye n t'a dɔn b'a fɔ cogo di ka minɛnw cɛ ka kɛ bateau kɔnɔ Falaye kurun kɔnɔ ka ba tigɛ n'a ye siasa k'u bɛ se ka taa kojugu kɛ cogo min na armée fana bɔra o kalama maa tun bɛ o la n'a kurun n'a kɔnɔminɛnw n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen armée y'a bɛɛ lajɛlen nɔni ni pankuru ye u ka kɛlɛkɛ ɲɛmaa dɔw bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Abu Mariam Alayi Boli ayiwa nin n'an ka Alayi tɛ kelen ye nin Bori de Bori Abdul Jabir ani Musa Alayi ani Amabori k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tora waleya in senfɛ Sevare ale wɔrɔ la Moti mara kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili latigɛ Bamanciwale juguya wale kɛbaw kɔni k'u bɛ ka ɲini jamana fan 14 baara u b'a kan tiɲɛna jamana de ka bon min ye baro kɛlɛtigi ye a ka kibaruya wɛrɛ bɛ yen tuguni ko ka kɛ ni pankuru ka wulikajɔ ye AES jamana pankuru k'olu ye sigana u ye kibaruya dɔw sɔrɔ kibaruya minnu ni AES jamanaw yɛrɛ ye o wulikajɔ n'o sinsinni kɛ ka kɛ ni ararakaw fɛ yen Guruma Mali kɔnɔna na k'u taara sɛgɛsɛgɛ Falaye u y'a sɔrɔ Bamanciwale juguya wale kɛbaw bɛ yen koyi u y'a bɛɛ lajɛlen baadɛbɛ dasi ni mugujugu ye n'o ye pankuru ye wa ni kalo in tile 4 fana numu bozokaw fɛ yen olu ka dugu kɛrɛfɛla la maa kɔni tun bɛ sa n'o kɔni kun kɛlen don ka t'i dogo numu bozo kɛrɛfɛla la Jafara bɛ Juwohu ani Mamba olu bɛɛ lajɛlen fana baadɛbɛ dasira ni pankuru ye min ye u ka dogoyɔrɔ 15 Bamanciwale juguya wale kɛbaw fɛ sa ko bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna minɛn caman o tiɲɛna o waleya in senfɛ baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan fana ko min ye u ka wulikajɔw ye o fana sera fana Sikaso mara la Falaye aw ka kungokolon fantan min bɛ yen n'u b'a fɔ ko Farakɔkaw ka kungo ko min ye pankuru ye a ye tiɲɛni kɛ fana Bamanciwale juguya wale kɛbaw olu ka daga min tun bɛ yen a y'olu bɛɛ lajɛlen nɔni Sikaso mara la ko ɲininiw bɛ sen na ani mɔmɔliw bɛ sen na halisa ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka i mabɔ maa ninnu na maa bɛ yen ni n'u bɛ jɛ la i k'i yɔrɔ ma ja o la nin waati in na sabula min ye armée ale ka wulikajɔ kɔni bɛ yen nka Falaye Bafulabakaw bɛ kasi la dɛ Bafula bɛ komini 5 a ekɔliso bɛɛ lajɛlen datugulen don nin y'a kalo 3 ye Bamanciwale ni juguya wale kɛbaw de kɛlen ka taa sunɔgɔ tigɛ bɛɛ la ye ko min ye finitigi kɔni tɛ a yɔrɔ si la dugudenw ye bataki ci a ma n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an segin nin kuma in kan an ka seko ni dɔnko ngaraba min bɛ yen n'o ye Amadu Bagayogo ye ni gitarifɔla dɔ Falaye Ala ye ale kɔni miniji dɔgɔya kabini jumadon
wulada fɛ min ye kibaruyaw ye an y'a sɔrɔ cogo min ka bɔ a yɛrɛ somaw yɔrɔ n'a tilara ka danganamaya bɛɛ lajɛlen ye bisa Amadu ka janaja de tun bɛ yen janaja min kɛnɛ kan maa caman taara minisiri 2 tun bɛ yen gouvernement tɔgɔ la min ye Mamu Dafe ale kɔni tilenna ye kabini dugu jɛra ale bɛ Amadu fɛ yen ni o ye garanti bugu la ye fe fɔlɔ u yɛrɛ ka kuma premier plaque Amadu ka so b'o de kɛrɛfɛla la ale bɛ yen kabini dugu jɛra o kɔfɛ sa minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna n'o ye Kɔnɛkɛ ye o taara ale sɔrɔ yen maître Muntaka Tall ka taa se Musa Mara ma ani maa falen wɛrɛw ni diinɛtigiw ni seko ni dɔnko ni lujuratɔw minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ka tɔn mɔgɔw bɛɛ lajɛlen de taara Amadu bila a dayɔrɔ laban na Kalabankaw ka sale don na an bɛ dugawu kɛ sa Amadu ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya n'Ala sɔnn'a ma sini an na segin ka na ni kibaruya in kan yanni an k'an ka maa bisimilalen ale bisimila an ka kumaso ale kɔnɔna na. زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandiye asemplu o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora konona na angana nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyingono ninga seba samvala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jaboka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jaboka foga tabla jasmine na ana simplu tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gajuro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan
ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'o tɔgɔ sɛbɛ. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na bi min ye Mamadu So ye ale de b'an bolo directeur régional de transport yaasa ka se ka na kuma fɛɛrɛ mun sigira sen kan Mali kɔnɔna na mobili o mobili n'o o bonya tɛmɛna hakɛ dɔ kan o bɛna kɛ sa o tɛna se ka don an ka jamana kɔnɔ tuguni waleya in kɔni daminɛna a mɛnna an bɛ se k'a fɔ min ye directeur ni min kana kalo 6 bɔ salon juin kalo waati an y'a kibaruyaw mɛn a fɛ a ye laseli caman kɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka tila ka segin a kan sɛbɛnw nana sigi sen kan k'a fɔ ko a bɛ kɛ ɲina avril kalo o fana tuguni u wulila ka se bɛɛ ma ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye nka an ka jamana de ni jamana si tɛ kelen i y'a kɛ cogo o cogo dɔw b'a fɔ k'anw m'a mɛn fo n'a lawaleyali ser'u ma tuma min u bɛ sɔrɔ ka wuli k'u jɔ ko a kuma kɛra tan a donna tan a bɔra tan nka bi tubabuw ko ten ko ka segin ko kan k'o ti ko tiɲɛ o b'a ɲɛ ka taa fɛ de directeur Inula Iso tiɲɛ don kari ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ don ye nka an y'i ka kari perturber bi kosɛbɛ pour que ka se ka na ɲɛfɔli k'a ɲɛna waleya min filɛ nin ye a bɛ tali kɛ mun de la laɲini yɛrɛ jumɛn ye mun de ye gouvernement kɛlen ka nin sigi sen kan. Ka an ka sirabaw de lakana siraba minnu b'an bolo san o san ministère de l'économie bɛ miliyari hakɛ dɔ de di walasa ka sira kuraw jɔ n'o projet ye ani tuguni ka sira kɔrɔlen minnu b'an bolo walasa olu ka se ka to ɲuman na n'o ye entretien routier an ye k'a fɔ ko entretien routier tɛ bɔ budget wɛrɛ la bilen a bɛ bɔ Mali yɛrɛ budget la c'est à dire que Mali mɔgɔ minnu bɛ boli sira kan olu de kan ka sira péage ninnu fɛnw sara ani ka RPP sara walasa entretien ka se ka kɛ o y'o fɛnw ye quoi. Ensuite maintenant an ye k'a fɔ depuis 2005 ko in ma daminɛ bi ye depuis 2005 an bɛ yɔrɔ min na n'a fɔ ko espace UEMOA olu ye décision dɔ ta k'a fɔ ko règlement numéro 14 de 2005 k'a fɔ ko an bɛ na dan sigi mobili minnu bɛ boli an ka siraw kan espace communautaire jamana kɔnɔ yan nɔ k'a daminɛ Sénégal b'a la Laginɛ b'a la Mali ni Côte d'Ivoire ni Benin Togo Niger Burkina olu bɛɛ de don quoi UEMOA jamana bɛɛ lajɛlen segi bɛɛ lajɛlen na donc maintenant k'a fɔ ko an bɛ mobili minnu bɛ taa ka segin an ka porda ni pays minnu bɛ kɔnɔna la ɲɔgɔn cɛ an ka dan sigi donc règlement ko mobili jijanya hakɛ kɛr'o la mobili kɔnɔ n'o ye largeur ye ka hakɛ ko la mobili kundama fana ka hakɛ ko la o tɛmɛnen kɔ tuguni a ye dan sigi ECU la i n'a fɔ woro ninnu bɛ se ka tɔɔrɔ hakɛya min ta ka boli an ka sira kan ɲɛfɛw woro minnu bɛ cɛmancɛ la ani kɔfɛw a ye dan sigi a bɛɛ lajɛlen ka gafe kɛ ka parce que o bɛɛ kɛra 2005 k'a fɔ ko ka a ko daminɛ ka sigi sen kan de façon progressive k'a fɔ ko maintenant minnu bɛ donibaw ta en surcharge ou extrême surcharge o ka dabila en tout maintenant ka tolérance kɛ 20% san fɔlɔ na ka taa fo kana bila fo 15% na ko fo ka kɛ application intégrale nka kuma kuma ne a ko kɛra b'a sɔrɔ port jamana dɔ bɛ a ko dabila ko dɔ bɛ kɛ tan donc a ma se ka sigi sen kan parce que port ninnu jateminɛ u bɛɛ bɛ olu espace économique de quoi u bɛ concurrence de kɛ anw ka doni nɔfɛ Mali doni Burkina doni ani Niger doni an minnu bɛ kɔnɔna la parce que port bɛ minnu o t'a minnu bolo yan nɔ tɔ ninnu tɛ kilomètre jan boli n'u ka fɛnw ye ka bɔ port la ka don ville kɔnɔna la ou bien ka taa yɔrɔ la dɔrɔn ka banna ka bɔ Abidjan ka na Yamoussoukro o y'olu janeba ye donc u ka entrepôt b'u k'u ka pouvoir la u ka magasin bɛ dugubaw kɔnɔ a bɛ d'aw ma anw dun bɛ taa ta 1200 km 2000 km kuma dɔw la ka na an fɛ yan nɔ donc an ka u ye k'a fɔ ko an minnu bɛ ne kɔgɔji t'an bolo an ka doni girimanw bɛ u ka siraw tiɲɛna u bɛ k'olu ka siraw tiɲɛna
non seulement avec un wɛrɛ fara sira tiɲɛ nka olu fana ka sira tiɲɛ nka nata fana kosɔn ni mun n'a fɔra a fɔra ko ka pɛs ni pɛs panpasikili kɛ pɔri bɛɛ la dɔw y'a kɛ dɔw ma kɛ n'a fɔ Gana y'a kɛ Dakar y'a kɛ Abidjan y'a kɛ mais tolerance b'a bɛɛ la donc mais ne mɔgɔ min ye i ta seere dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko kalo fila kalo saba bɛ daw kan ayiwa doni bɛrɛ tɛ jigin ka pɔri la bilen i bɛ client perdu donc maliyɛnw bɛ taa Burukina bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la donc alors que port ninnu ye sa vie de cela u yɛrɛ ka port ma dabɔ jamana a bɛ jamana mun na a ma dabɔ dɔrɔn kama a dabɔra espace bɛɛ kama donc o de y'a to fɛn ma se ka kɛ mais an y'a ye en 2021 Sénégal ye décision dɔ ta k'a fɔ ko Mali citerne fɛn fɛn bɛ yen parce que citerne 55 000 litres tun bɛ Mali de la ko an ka citerne fɛn fɛn ye 55 000 litres k'o tɛ boli ka jamana complet ka tɛmɛ avril 2021 na donc ani ministre sera yen nɔ ani président de la chambre de commerce tun bɛ yen président du CMTR tun bɛ yen président du CMC président de transitaire fɛn fɛn ye hydrocarbure carburant commerçant baw julabaw ye a bɛɛ tun ma mission na an n'u bɛɛ taara ne de tun b'a la ni conférence technique musulmɛ kan an tun ma mission na an taara c'est comme si an taara ka taa sira fɔ ka Sénégal forcer u ka sɔn an ka fɛn ma parce que an ka doni girimanw tali ma k'a fɔ ko jusqu'au 31 décembre donc u ka sɔn au 31 décembre la 2021 u k'o sɔn an ye tellement a kɛra gɛlɛya yɛrɛ an ka équipe an ka mission ministérielle mun y'an kunbɛn ka ala sigi ka kuma le directeur national adjoint des routes du Sénégal ministre ma reçoit le directeur national adjoint des routes o de an reçoit donc conseil de kuma na parce que conseil dira kaban n'a ye fɛn fɔ u ka sɔn o y'a sɔrɔ ɲɛbila baaraw kɛra donc an bɛ salle kɔnɔ vraiment c'était très gênant u sɔnna ko 31 décembre donc o kɛra sisan nɔ fɛn fɛn ye carburant mobile batigi minnu ye mobile baw dilan k'a jan kosɛbɛ ka fɛn kɛ remorque kunda citerne kunda u bɛɛ donna ka taa a dilanyɔrɔ b'an fɛ yan nɔ u y'a fara ɲɔgɔn cogo min na olu y'a jira nɔ olu de tila ka na bɔ la tuguni k'a bila norme la olu y'a janya ka tila ka na tuguni ka na u y'a bɔ la ka se min na ka bɛɛ kɛra 45 000 litres o de bɛ ka boli sisan nɔ jɔn y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɔra dɔ dɔ farala carburant sɔngɔ kan non parce que o jɔlɔna fana bɛ mɔgɔ la sisan k'a fɔ ko ne nin kɛ tan nɔ est-ce que n'a fara gasoil sɔngɔ kan est-ce que dɔ fara essence sɔngɔ kan est-ce que ji tɛ yen carburant bɛ don avion na est-ce que a dɔ fara o sɔngɔ kan donc o ma kɛ parce que sanni feere bɛ se ka kɛ tilennenya kɔnɔna la sanni feere bɛ se ka kɛ jɛya kɔnɔna la ka donni ta ka bɔ port la ka na Mali kɔnɔ k'a bila i ka magasin kɔnɔ k'a labɔ ka taa di grossisme ni semi grossisme ma ani k'a bila détaillant na anw b'a san dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka kɛ jɛya kɔnɔna a bɛ se ka kɛ cɛncɛn kɔnɔna donc a bɛ système de volonté ani ka fɛn organiser a y'o wagati o kɛra donc o kɛlen tɛ nɔ le 31 décembre kɔni mobili foyi tɛ Mali kɔnɔ bilen mun ye 55 000 litres 55 000 litres donc bɛɛ sigiri nɔ na minnu kun bɛ bɔ mobili minnu kun bɛ norme na o kun ka ca ni mobili minnu tɛ norme na o mobili minnu tun norme na o de kun ka ca kosɛbɛ o de kun ka ca kosɛbɛ donc o kɛra ten nɔ donc alhamdulilayi o kɛra nɔnɔgɔya la a ye dɔ bɔ sira cɛnni na an ye k'a fɔ ko kuma bɛɛ n'an ye mobili n'an ye sira dilan sira kura bɛ dilan tuma min na ala t'i inauguré i bɛ ko sira bɛ ka tiɲɛ sira kura oui ala ma inauguré parce que a bɛ n'a fɔ anw wagati dɔ la ma tun b'a fɔ Mamuni ninnu ɲɛna ko Segu sira bɛ ka tiɲɛ a bɛ ka tiɲɛ ka sɔrɔ a ma inauguré dingɛw b'a la dingɛw bɛ ala nɔ a bɛɛ surcharge bon n'i y'a jateminɛ tiɲɛni bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o ye sira min bɛ bɔ port la ka na an fɛ yan donu bɛ wuli kuma ka na minnu bɛ bɔ kɔkan ka na i b'a ye Kulukoro sira la i b'a n'i bɛ ka taa Kulukoro sira ka ɲi kosɛbɛ mais n'i bɛ ka bɔ Kulukoro ka na parce que bɛn waati bɛn charge don cɛncɛn ɲiginnen don bɛlɛ ɲiginnen don donc a ka girin ka tɛmɛ charge mun normal n'o bɛ caractériser kan donc mobili fɛn bɛ a fɔ k'i bɛ en surcharge o kɔrɔ de ko caractéristique kan technicien expert n'u ye poids mun di o kan ka dɔn doni mun kan ka dɔn a kɔnɔ o kɔrɔ k'i y'o dan ne sago i y'o sɛbɛn o kan donc mun ye bibilafɛn ye an ma kuma charge kan dɛ an kumana mobili bonya na janya na dama sen ta y'o de ye sen ta y'o de ye
zenta ka foko mobili jojan ana a kono fɛrɛ ana janya ko o ka bila sariya kɔnɔna la sariya mun ne an ka kolaru y'o fɔ an ka décret y'o fɔ ko kolaru an ka kolaru ninnu sɛbɛnnen don règlement numéro 14 UEMOA de la de 2005 o fana sɛbɛnnen don convention de Vienne de la o sɛbɛnnen don jamana bɛɛ ka fɛn la donc mobiliw digilan fɛ yan fana ka mobili minnu transformer fabrication locale an yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ minnu bayɛlɛma nɔ maintenant mobili dilanna tan nɔ o bɛna ka sasi tigɛ de k'a tigɛ ka mètre 2 mètre 3 fara kan o de b'a janya ka dɔnni fara kɔnɔ fana kan hali don min na an taara contrôle kɛ Kati yen nɔ an ye i b'a nɔ yɛrɛ quoi i b'a y'a la i b'a nɔ quoi u b'a dilan yen cogo cogo donc an yɛrɛ de b'a dilan yan ka dɔ fara kan voilà donc dan laban na mobili dilan ani mais an bɛ se ka mobili dilan koyi ni bɛ taa Sudan na mobili fɛn bɛɛ dilan fo n'a kɛra moteur a moteur dɔrɔn citerne ani pneu donc an kun bɛ fɛɛrɛ ka mɛ an y'u ka baara kɛ walasa an ka se ka marque dɔ déposer quoi ka moteur dɔ sɔrɔ ka marque dɔ déposer an ka mobili yɛrɛ dilan na fɔlɔ parce que mobili carrosserie dilan ka citerne dilan a matériel sugu bɛɛ de bɛ mitali Sudan mɔgɔw bolo yani ne taar'u ka yɔrɔ la yen nɔ vraiment c'est extraordinaire donc an bɛ fɛ u ka marque dɔ déposer ka tɔgɔ da la quoi voilà marque la parce que mɔgɔ min bɛ moteur dilan o marque wɛrɛ mɔgɔ min bɛ mobili yɛrɛ dilan o fana marque wɛrɛ mobili ni mobili yɛrɛ ta i bɛ avion ta k'a fɔ ko marque kelen don o tɛ yen voilà composant minnu bɛ fer ninnu dilan minnu bɛ freinage ni système kɛ minnu bɛ fɛn wɛrɛ kɛ minnu bɛ siège dilan bɛɛ bɛ dilan yɔrɔ wɛrɛ de quoi u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka kɛ donc an ka problème yɛrɛ mun ye o ye ka dan sago limite minnu fɛn minnu fara ko ka na janya kɛ nin ye janya kɛ nin parce que silhouette bilen nin b'a di ma sisan nɔ longueur b'a bɛɛ de la voilà ni bɛ na fɛn b'a bɛɛ la mobili sugu bɛɛ don a bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛɛ na janya na a kɔnɔ na a fɛnw de don voilà a bɛɛ de don a bɛɛ affiche wɛrɛ bɛ an bɛna tila k'o fana yira pour que nin ye pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya de mais directeur a kɛlen ka fɛn in bila sen kan an y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ ye kalo 3 ɲɔgɔnna kɛ sensibilisation na o sensibilisation in sera mɔgɔ jumɛn ni mɔgɔ jumɛnw ma ka fɔ parce que an ka ministère transport kɔnɔna n b'o de ta dɔn n'an bɛna décision fɛn fɛn ta mun bɛ jamana kunkan ko fɔ a tɛ taa ten k'a fɔ ko ka bɔ sanfɛ dɔrɔn ka jigin ka na voilà donc ne hakilinataw nana réunion dɔw bɛ kɛ fɔlɔ à l'interne o réunion technique ye donc n'o ye service technique ye minnu bɛ baara kɛ gouvernement kunda olu bɛ réunion kɛ fɔlɔ walasa ka bɛɛ ka lakodɔn bɛɛ ka kilanta de ko la n'o bɔn tuguni a bɛ élargi sisan nɔ a bɛ élargi a ko bɛ se ka se mɔgɔ ma n'o ye consommateur ye n'o ye transporteur ye n'o ye chargeur ye n'o ye chambre de commerce d'industrie mɔgɔw ye n'o ye transporteur ye donc o bɛɛ bɛ na ka fara direction générale transport kan ka fara direction générale de douze kan ka fara ANASER kan ka fara fond d'entretien routier kan ka fara AGEROUTE kan ka fara direction générale de douane kan ka fara direction générale de la gendarmerie direction générale de police kan donc o de réunion camanw kɛra réunion laban min kɛra le 8 janvier o ko k'a fɔ ministre ye a ka kalo 3 de di kalo 3 da ka ɲɛfɔ an ka réunion de ko sisan kalo 3 ka di walasa ka kunnafoni cɛri kosɛbɛ kunnafoni kan ka di jɔn ma transporteur olu tun bɛ olu ka fɛcɛr ye CMTR ye donnitalaw n'o ye CMC olu ka fɛcɛr ye CMC chargeur olu tun bɛ yen nɔ minnu bɛ jago fana kɛ n'o commerçant ye olu ka fɛcɛr ye CECIM chambre de commerce olu tun bɛ yen nɔ u bɛɛ kumana ORTM jabarani kan ani métier minnu tun bɛ yen u bɛɛ fɛɛrɛ ko nin ko in kan ka kɛ a mɛnna olu yɛrɛ ko ten olu ko ten nɔ minnu b'a janya yɛrɛ o ko ten minnu b'a cita la u ko gouvernement k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sisan kɔni parce que k'olu ye nin kuma in fɔ a mɛnna ne Kucala ou bien Sikaso transport lamɛn dɔw y'a fɔkɔli fɛnw bɛ yen dɔw yɛrɛ écrit kɛ depuis a daminɛ dɔrɔn u ye écrit kɛ ministère transport la k'a fɔ ko nin ka daminɛ ko an kana segin an kɔ dɛ parce que ko Mali ye jamana ye ni décision ɲuman dɔ tara dɔrɔn a don dɔrɔn a bɛ se ka dan sira la directeur wɛrɛ y'an yɛrɛ siran parce que aw ko n'i ye fɛn fɛn kɛ yan i b'a sɔrɔ anw de ye premier a la a ka ɲi an ka sɛbɛnw ka ɲi tɔw b'a daminɛ mais a tɛ lawaleya yɛrɛ de fiyewu tile 2 dɔw yɛrɛ ko ne k'an jɔ ko yanni avril ka ban dɔw ye pour que kuma sɔn ji la dɔw kɛlen bɛ ka dɛmɛ minnu taara port la ka na sisan n'u ka mobili ye
u kelen bɛ k'u jɔ Burkina frontière la Côte d'Ivoire frontière la ani par exemple Côte d'Ivoire de Kadiana ni Zizegu ani Yerba kɔnɔ donc maintenant u bɛ k'u mobile jɔn fɔlɔ ko peut-être le 5 avril le 6 avril dabila donc u ka mobile fafalen bɛ an yɛrɛ y'o fɔ yan koyi an ko tile fila ko dɔrɔn dɔw yɛrɛ minnu ka baara yɛrɛ minnu ka parce que transporteur professionnel minnu ka baara minnu ka balo sirilen don minnu ka ɲɛnamaya sirilen don transport la olu nɔ tɛ nin olu tɛ transport olu tɛ mobile bayɛlɛma ka fɛn dɛ parce que olu ka laɲini ye jumɛn an bɛɛ ka laɲini ye ni mobile b'i bolo a ka m'i bolo a ka si sɔrɔ i bɛ entretien k'a la i tɛ dɔrɔn sugu dɔ i tɛ sɔn k'o taa n'a ye voilà i tɛ sɔn k'o taa donc maintenant minnu ye commerçants ni jagokɛlaw minnu ye usine tigiw ye olu de ka baara ye parce qu'ils sont transporteurs occasionnels ils sont commerçants transporteurs industriels transporteurs donc mobile san donc il y a dɔgɔ ko ne tun bɛ émission dɔ la transporteur ɲɛmɔgɔ dɔ ko Ghana don a la ko a bɛ dilan ka ɲɛ kosɛbɛ de sanga an ka mɔgɔw fana sera a dilan na donc mais a tun tɛ don Ghana Ghana mobile baden de b'a la ayi mais u t'a don u yɛrɛ ka dugu la mun na bon mais u kɔni bɛ don an fɛ yan nɔ ne taara charger yɔrɔ min na camion minnu bɛ yaala kosɛbɛ camion malien camion ghanéen camion burkinabé olu de ka ca la Sénégal bala dɔɔni ani Mauritanie caman de b'a la Mauritanie mobile minɛn ye dɛ bɛrɛ minɛ donc mun don sisan nɔ commerçant bolo ne sera bolo sisan nɔ ni n bɛ n ka conteneur commandé Europe kana ou bien Amérique kana ou bien Chine kana donc ni mobile dɔw yɛrɛ Allahu akibar i kɛtɔ la ka u dépasser kamana gan donc kuma la aw yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka o ninnu bɛ se hali ni aw yɛrɛ kun ka fɛn tɛ o ninnu bɛ se ka tɛmɛ finitigiw la cogo di ka dugu kɔnɔna sɔrɔ bon bɛɛ n'i ka baara taabolo don parce que n'i y'a jateminɛ a mobile dɔw yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka u bɛ se ka boli cogo di yɛrɛ fɔlɔ oui mais parce que o yɛrɛ bɛ mɔgɔ siran fɔlɔ n'i y'o ye yɛrɛ hali mobilitigi yɛrɛ mobile yɛrɛ sɛgɛn b'a kan dugu b'a kan ala de b'a dɔn chauffeur y'o fɔ parce que ni u ko port t'olu la k'olu kɔ bɛɛ tigɛlen don oui ni bɔra port la ka na an ka port ni Bamakɔ cɛ n'i bɛna tile 3 ni tila tile 4 don quoi ni mobile ye normal ye parce que i bɛ se k'i reposer i bɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ si poste ni fɛn na formalité dɔ bɛ yen tile 4 a cayalen mobile ba ninnu ye tile 12 caman bɛ yen nɔ n'u wulila tile 10 ye i tɛ se ka seli kɛ u ka so u tɛ se ka seli kɛ u ka so an y'o dɔn cogo min na an y'an kɛti fɔlɔ kɛ yanni nin bɛɛ ka daminɛ an y'an kɛtu kɛ fɔlɔ an taara poste min na an ye ɲininkali kɛ u la caman bɛ yen nɔ ko a y'a fɔ dɛ ko aw sera ka kɛ kɔni olu yɛrɛ b'a la ko n'aw sera ka kɛ kɔni mais est ce que aw fana tun man k'u sen don aw ka ɲɔgɔn ye nin na syndicat transporteur si olu b'a la o u b'a la mais chauffeur tɛ taa la de parce que nin ye mobilitigi kunda ani dɔnnitigi ko de mobile bolila ninnu chauffeur ninnu olu ka baarakɛlaw ye olu ka olu sara de mais aw n'olu tɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ mobilitigiw fɛ an n'u bɛ baara kɛ komi yɛrɛ kungo de ko ni aw tun ye papier dɔ kɛ ka d'olu yɛrɛ ma kunnafoni caman bɛ yen nɔ an y'a sɔrɔ chauffeur kunda de fana o fana b'a lamɛn mais olu tɛ se ka wele ka na nin kɛnɛ kan parce que mobile t'u ta ye o bɛ baara la mɔgɔ de n'i ye chauffeur ye hali n'i donna syndicat la dɔrɔn une fois n'i ye mobile kɔni san mobile ka k'i tɔgɔ la mun ye jagokɛ mobile ye e bɔra chauffeur syndicat la o ye kelen patron ye voilà i tɛ se ka syndicat fɛ ka tila k'o fila kɛ i tɛ o tɛ se ka kɛ donc ni nin ko in bɛɛ ye mobilitigiw de ye donc sisan nɔ commerçant transporteur ninnu bolo ou bien industriel transporteur ninnu bolo sisan nɔ ni mobile bonya ni mobile bonya ka kɔnɔ fɛrɛ k'a janya n bɛ se ka conteneur 3 4 don a kɔnɔ yanni n ka conteneur kelen di dɔɔnin ka fɛn kɛ n b'a dɔn ko an ka mobile kelen nana dɛ mobile kelen bɔra port la o de charge la k'a sɔrɔ e mobile 3 conteneur 3 4 don a kɔnɔna la donc gɛlɛya min ye sisan i b'a dɔn donc ça veut dire que douane yɛrɛ bɛna dɔ sɔrɔ sa kɛ oui a bɛ jamana yɛrɛ de bɛ jamana sira yɛrɛ bɛ lafiya comme ça an bɛna dɔn n'o y'a sɔrɔ sira tiɲɛni ou bien sira tiɲɛni ye est ce que a ma dilan ka ɲɛ de wa ou bien mun don o tɛna dɔn wa i yɛrɛ tun bɛ n'o fɔ parce que an ka maliyɛn dɔ bɛ kɔ kan o fana ko ale aw ka laseliw lamɛn ale sɔnna tiɲɛ don mobili ninnu ka bon u ka jɔ u ka fɛn don ko mais ko minnu fana bɛ sira dilan fɛ yan k'aw ka hakili t'olu fana ka sira dilan cogo la ni sira kɛcogo la a bɛɛ de b'a kɔnɔna la bi bi in na a fɔra ko fɔlɔ
ko mobili mun ye hors gabarit hors norme olu ka chargement kojugu o de ye pereperelatigɛ la sira tiɲɛ joona bolo sinaw la fɔlɔfɔlɔ donc n'o banna sisan parce que mobili dɔw ye 51 tonnes ye a kan ka tonne a n'a kɔnɔna na mobili yɛrɛ giriya ani fɛn b'a kɔnɔ tonne 51 san misali sariya ye mun fɔ an ye mobili dɔw peser pole peser Welesebugu péage la 219 tonnes. Avril 1er avril non avant yan'o ka o waati an ka tɛmɛ sen na 219 tonnes 219,65 tonnes. Ça c'est pas possible. Imaginez que o jɔra yɔrɔ la ka mɛn dɔɔni dɔrɔn gitɔrɔn kan hali duguma o jɔra gitɔrɔn kan parce que réaction d'appui bɛ yen nɔ réaction bɛ kɛ fɛn kan donc n'o o kɔni mɛnna tɛmɛ ne o nana siɲɛ fila ka tɛmɛ dɔrɔn san fɔlɔ min na dɔrɔn a bɛ dingɛ bɔ san fɔlɔ a bɛ dingɛ c'est clair. o de dingɛ ninnu ye quoi o de dingɛ ninnu ye o sisan nɔ an bɛ Mali kɔnɔ ani farafinna dugu caman na yan nɔ an ka sira bɛ dilan ni hakɛ mun ye o ye 13 tonnes à dessus. C'est à dire que mobili wuru bɛ na o bɛ se ka pression min kɛ yan'a ka gidɔrɔn tiɲɛ an ka gidɔrɔn bɛ se ka pression min ta o tonne 13 senkolon sen kelen la ka taa parce que ɲɛfɛla kɔni n'i y'a kɛ cogo normal o 6 tonnes parce que ɲɛfɛla ye moteur mafan dɔ bɛ yen nɔ tɔ ninnu bɛ se ka charger 11 tonnes 500 12 tonnes jusqu'à 13 tonnes ka taa donc poids bɛ tila ten ka taa yala donc o jate minɛ kɛra depuis très longtemps mobili dilan ni fɛnw fɛ ani mobili pneu yɛrɛ bɛ dilan cogo min na mobili amortisseur système d'amortissement bɛ kɛ cogo min na mobili yɛrɛ châssis ninnu bɛ giriya a bɛ dilan ni matériel mun ye olu bɛɛ ani carrosserie ninnu bɛ don ni mun ye donc o calcul de kɛla k'a yira k'a fɔ a caman ye nin États-Unis ani Canada olu ka mobili essieu giriyali gudɔrɔn bɛ se ka mun ta o ye 8 tonnes de ye o dilanna 8 tonnes Europe o ta ye 11 tonnes ye 11 tonnes mais logiciel mun bɛ calcul yɛrɛ kɛ ka sira dilan o dan ye 13 tonnes an b'o dan la a tɛ se ka tɛmɛ o kan. donc an ta ye 13 tonnes an ta ye 13 tonnes mais n'a fɔra sisan nɔ ko essieu dɔ bɛ se ka kɛ an fɛ yan nɔ 27,5 tonnes sira bɛ taa min sira bɛ tiɲɛ de donc sisan nɔ ne mobili bilala hakɛ la sisan nɔ c'est sûr comme an tɛ ka poids kɛlɛ la fɔlɔ a bɛ se ka kɛ poids kojugu extrême bɛ dabila parce que ne bolo bilala hakɛ la nka i b'a sɔrɔ essieu kelen essieu fila bɛ se ka kɛ surcharge la donc a bɛ o kɔrɔ ko dɔ bɔra tiɲɛniba kɔnɔ voilà. Ayiwa sisan mobili jɔkundama o man ka tɛmɛ joli kan a janya n'o y'a kun n'a kun ye aw bɛ mɛtiri joli ɲini o la. ok mobili jɔkundama o ye 4 mètres mobili kɛra cogo cogo voilà o de ye nin ye 4 mètres o man ka tɛmɛ a jɔkundama kan o ye 4 mètres de ye donc a kɔnɔ fɛɛrɛ sisan nɔ a bɛ dépend ni transport marchandise don o ye 2 mètres 55 ye 2 mètres 55 maintenant ni mobili minnu bɛ i n'a fɔ frigo don sisan nɔ n'u bɛ jɛgɛ ninnu ni fruits dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɛn ta i n'a fɔ o ye fourgon ye mais glace ni fɛnw de b'a kɔnɔ i y'a ye o bɛ bɔ dugu kɔnɔ o ye 2 mètres 60 o ye 2 mètres 60 maintenant mobili yɛrɛ janya mobili mun ka ca an fɛ yan kosɛbɛ n'an b'a fɔ o ma ko T12 S3 c'est à dire que ɲɛfɛ sen o ye 3 ye mobili bɛ mobili sama o ɲɛfɛ sen 3 ye remorque sen 3 ye an b'a fɔ ko T12 S3 olu anw fɛ yan nɔ olu jusqu'à 16 mètres 50 mobili dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa fo 22 mètres la olu ye train double ye quoi i n'a fɔ les bitrains i n'a fɔ mobili kura dɔ bɛ yen nɔ ni tuguna bɛnna n'a ye sisan nɔ ni commerçant caman fana y'a san ou bien dɔw bɔra n'u ta ye Chine ka na olu jalenba ye 22 mètres mais fɛn fɛn bɛ yan nɔ an fɛ yan nɔ y'a considéré u ye mètre fila fara bɛɛ kan a bɛɛ kan parce que Kayi o bloc kelen bɛ dɔ Kayi 24 mètres o ye dantɛmɛ 24 mètres voilà 24 mètres alors que olu jalenba ye 22 mètres a bɛɛ bɛ gafe kɔnɔ. mais directeur bi dɔw ko an ma ko aw bɛ ka sumali kɛ cogo min na ko k'a ta depuis mobili kunkolo ko ka na ko olu bolo k'a man k'a ta depuis kunkolo ko k'a daminɛ kabini yɔrɔ ko ka taa k'a kan k'o de mesurer ou bien a bɛ mesurer cogo di. oui mesure bɛ to min na nin ye n'a fɔra ko 16 mètres 50 nin ye an ka mobili minnu b'an fɛ c'est 92% des véhicules présents au Mali n'o ye véhicule articulé T12 S3 ça c'est 16 mètres 50 ka daminɛ
kunkolo la mun bɛ samali kɛ o ɲɛfɛla fo ka taa bila remorque min kɔfɛla la o de ye 16 mètres 50 remorque n'o ye kɔfɛla ye o pivot d'attelage c'est-à-dire que a bɛ taa kolonso tracteur la yɔrɔ min na ka daminɛ o fana ko pivot d'attelage ka daminɛ yen yɔrɔ la ka taa remorque kɔfɛla la o de 12 mètres citerne voilà citerne citerne fana lɔngɛrɛ bɛ yen nɔ sisan bibi na Mali kɔnɔ citerne bɛɛ bɛ hakɛya la depuis 2021 kɛra citerne wa kɛra voilà remorque ninnu voilà nin ka jan dɛ nin ka jan trop voilà nin ka jan trop a ye nin sɔrɔ min Kati voilà nin misɛn yɛrɛ nin ye Dar Salam nin kun donna nin kun donna nin kɛra yanni mesure ka kɛ a ye gendarmerie téléphone fil tigɛ kan 2 niveau la garikan ni fɛn niveau la voilà ne bɛ to ka ninnu de ne ko ninnu bɛ tɛmɛ anw na cogo di parce que anw fana kan ka ninnu minɛ o oui o bɛ tɛmɛ an na téléphone fil minnu bɛ yen nɔ a y'o tigɛ k'a bɛ taa a y'o tigɛ maintenant u y'a lajɔ sara a y'i jɔ Dar Salam école fan la donc ministre fana taatɔ la conseil de cabinet la ale y'a ye ale ne wele an taara lajɛ voilà chef de division mobilité de tun bɛ yen sisan nɔ muso in voilà ale n'a ka équipe de voilà olu bɛ ka mesurer olu bɛ ka mesurer sisan nɔ a ye dan tɛmɛ voilà 3 mètres combien 3 mètres 10 hein voilà 3 mètres 10 ɲɛ b'a la ale tɛmɛna 2 mètres kan donc 3 mètres 10 voilà an na mètre caman san dɛ so mètre caman mètre dira est-ce que mètre n'a sɔrɔ sugu la tuguni an ye mun kɛ sisan nɔ Gogi Mali Mauritanie frontière Diboli Mali Sénégal sanfɛla fɛ Mayina Mine Mali Sénégal dugumala fɛ Kuremale Mali ni Laginɛ Kakajana Mali ni Côte d'Ivoire Zegwa Mali Côte d'Ivoire Mali Burkina Ermakɔnɔ molu minnu bɔ kana Côte d'Ivoire Ermakɔnɔ Kuri o bɛ Burkina fan fɛ directement ani Bɛnɛna bɛ san ɲɛwala mobili dɔ bɛ ka bɔ Burkina o bɛ tɛmɛ Bɛnɛna fɛ voilà c'est ça donc olu don maintenant minnu ma se ka sɔrɔ Bɛnɛna an ye poste kɛ Sienzo fana an poste kɛ Sienzo man ni mobili tigiw ye dɛ donc maintenant fana bɔlen Buguni fana Buguni Sikaso parce que caman donna le 29 u nana kɔnɔna la donc olu ka kunbɛ Bɔkaso la sisan nɔ Segu bɛna don a la sisan nɔ ani Bamakɔ donda ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye Kati ye n'o ye Welesebugu ye n'o ye Fana sira ye voilà o bɛna taa parce que mobili dɔw donna le 29 le 30 olu bɛ intérieur la mais i b'a sɔrɔ hors norme dɔ fana quoi mais directeur donc mesure dira olu bɛɛ ma i ye mesure fɔ mètre duuru bɛɛ ma mètre duuru bɛɛ ma torche duuru bɛɛ ma torche parce que équipe yɔrɔ dɔ la Didibolo ni Mayina Mine ni Kuremale olu équipe fila su ani tile ni mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen de wa ou bien an ka mɔgɔ bɛ yen déjà an ka bureau bɛ yen nɔ bureau local de transport bɛ nin frontière bɛɛ la o bɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔ bureau douane fana bɛ yen gendarmerie ni polisi bɛ yen nɔ donc an ye nin ko in kɔnɔna na sisan nɔ an ye ani ministère de la jeunesse an bolo di ɲɔgɔn ma an ye volontaire dɔw ta voilà donc CNPV ye volontaire ta olu volontaire dɔw ta an ye nin kɔnɔna la voilà mais baara in lawaleyali la sisan a ka kan a ye ne ka mobili minɛ ne ye dan bɛɛ sago ne de bɛ taa tigɛ wa aw de b'a tigɛ voilà ne i ka mobili minɛna sisan nɔ ne Kasimu ka remorque minɛna Diboli ou bien a minɛna Mayina Mine remorque don a falen don minɛ na a bɛ di douane ma fɔlɔ ni an bɛ ka cahier minɛ an bɛ papier dɔ sɛbɛn ani douane cɛ ko a b'a mesurer de fɔlɔ ka sɔrɔ k'a di douane ma exactement an b'a mesurer fɔlɔ ne kelen a bɛ se ka kɛ ne sisan nɔ ja ka ɲi fɛrɛ fana ka ɲi mais hauteur man ɲi i bɛ minɛ i bɛ di douane donc i bɛ surplus bɔ a la ça veut dire que i ka mobili janya na a kɔnɔna ka ɲi i bɛ dɔ bɔ sanfɛ la i b'a transvaser mobili wɛrɛ kɔnɔ mais a caman ye mun ye janya de man ɲi kɔnɔ fana man ɲi donc i bɛ minɛ ni mobili chargé don i bɛ di douane ma o la i bɛ marchandise de déporter an bɛ mobili de minɛ an tɛ minɛ dɛ an bɛ mobili de minɛ parce que c'est le véhicule qui est en cause voilà donc i ka mobili bɛ di douane ma i bɛ déportage kɛ douane ka yɔrɔ la sisan douane sous la douane i bɛ mobili fila ɲini ka na parce que a tɛ se ka kun mobili kelen kɔnɔ mobili kelen kɔnɔ i bɛ mobili fila ɲini saba ɲini i bɛ minɛn bila o kɔnɔ douane ɲɛna a gɛlɛya yɔrɔ de ye commerçant bolo parce que i kan ka
sur le plan international minnu bɛ taa sin kɛ ni papier dɔw ye connaissement l'aide de voiture maritime tout ça là donc o la i kan k'a fɔ de n ka mobili kɔnɔ bigi 7 bɛ yen portable nin bɛ yen nin bɛ yen i b'a liste de di o de b'o fɛn kɔnɔ ni i minɛna non o de bɛ yanni i ka minɛ yɛrɛ i bɛ min a fɔ ko nin ma i ye mun commandé Chine an bɛ to ka Jakarta k'a kɔnɔ duguma dɛ i ye mun commandé Chine i ye mun commandé Europe i ye mun commandé Amérique o de bɛ na Jakarta kɛ duguma ka fɛn tɔ ninnu da sa min san nɔ ani bazin ne e bɛ ka déposer san nɔ dɔɔni ɲɛna ne ko ko bigi 6 b'a la pas que k'a kɛ bigi 7 ye dɛ o kɔrɔ ko i ye déclaration kɛ sur le plan international sur le plan de commerce international o de y'a deguma yɔrɔ yɛrɛ o de y'a deguma yɔrɔ ye bon o de ye lɔgɔtalaw y'u ja o la dɛ i b'a lɔgɔ bɔ a la dɔrɔn k'a t'u bolo donc maintenant ni mobili bilala dɔrɔn ka disposition na une fois ni mobili kɔni transvasé ni y'a dépoter mobili vide san nɔ n'i ko ko ne ka mobili n tɛ fɛ k'a ka transfert kɛ bilen nɔ n b'a kɛ magasin bolo o fana bɛ se ka kɛ o ni cour b'a bolo san nɔ n bɛ taa bila n ka cour kɔnɔ n tɛ fɛ k'a kɛ transfert bilen donc an bɛ papier dɔ d'i ma autorisation de circulation parce que carte de ka fɛn bɛɛ b'an bolo ka ban an b'o d'i ma tile 10 b'i bolo walasa ka s'i ka magasin na n'i bɛ fɛ san nɔ a langolo maintenant n'i bɛ fɛ san nɔ ka taa atelier la k'a tigɛ tuguni de an bɛ a bila nɔ la an bɛ papier fana d'i ma tile 10 walasa ka s'i ka atelier la donc n'i taara ka tigɛ fana i bɛ fɛ san ka bila transport la k'a lana tuguni i bɛ demande kɛ parce que papier t'i bolo bilen nɔ i bɛ demande kɛ voilà i bɛ demande kɛ parce que carte ni ça ne correspond plus i bɛ demande kɛ ka na an expert bɛ taa lajɛ autorisation bɛ d'i ma donc ne sɛgɛsɛgɛli bɛɛ ka sogo don carte kura bɛ dilan k'a d'i ma i tɔgɔ la i bɛ sɔrɔ ka jago kɛ. e de bɛ taa tigɛ wa ou bien aw de b'a e de b'a tigɛ ka dilan a bonya wa e b'a tigɛ kɛ gouvernement ka fɛn dɔ la dɛ donc maintenant ne camion vide de san ne e tatɔla don port la de ou bien i minɛna dugu fila furancɛ la mobili lankolon don an bɛ mobili minɛ ka kaye minɛ ka mobili di ni polisi b'an kɔrɔfɛ an b'a di polisiw ma ni gendarme de bɛ kɛrɛfɛ an b'a di mɔgɔw ma maintenant n'i ko ko n bɛ taa n ka mobili tigɛ de ok mobili an bɛ autorisation fana d'i ma i bɛ se ka garage la voilà donc maintenant i bɛ taa tigɛ mobili minnu bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ sisan ka taa u ka jamana la ka taa port la sisan ni Mali mobili don i tɛ se ka continuer ka taa ni vide bɛ yen i ka kabi minɛ autorisation bɛ d'i ma i bɛ taa i ka garage la ka tigɛ. donc hali ni lankolon bɛ ka bɔ. hali lankolon bɛ ka bɔ maintenant ni mobili don sisan nɔ mun ye véhicule étranger a lankolon don sisan nɔ a ye fɛ ka bɔ problème t'a la e bɛ bɔ. d'accord voilà ni mɔgɔ wɛrɛ jamana wɛrɛ ta lankolon don hors norme don i bɛ se ka bɔ parce que i tɛ se ka don bilen mali kɔni ni donni kɔni ni i ma taa tigɛ maintenant ne mobili étranger don a sera frontière la de a ye fɛ ka bɔ a tɛ se ka bɔ a charger la de. f'a ka décharger a bɛ décharger fɔlɔ ka bila mobili ɲɛnama 2 kɔnɔ a bɔra après a bɛ sɔrɔ ka taa a lankolon bɛ sɔrɔ ka bɔ hali n'a bɔlen par exemple Goki frontière ye c'est plat frontière la bɛn i bɛ ligne yɛrɛ i bɛɛ b'a fɛnw yɛrɛ matériel don n'a ka d'a ye mètre 20 n'a donna a ka jamana kɔnɔ n'a bɛ se k'a boli n'a ka d'a ye a bɛ se k'a charger tuguni ka taa voilà o kɔni tɛ an ka problème ye sisan voilà. nka directeur mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ min na o ye k'a fɔ kɔrɔlen n'i ye Bamakɔ donda yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ yɔrɔ min ka gɛlɛn mɔgɔw ma kosɛbɛ o ye Kati kɔrɔlen yɛrɛ fɔlɔ mobiliw bɛ jɔ ye douane yɛrɛ yɔrɔ ni fɛn ninnu na mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ n'aw ka nin mesure nana fara a kan fɛɛrɛ ma tigɛ o tuma o kɔrɔ ni su kɔrɔ ka mɔgɔ min to darali la i ka si ye sa kɛ. oui a tɛ ko ne bɛ yɛlɛma kɛ a tɛ se ka taa gɛlɛya kɔ an ye u bɛ fɛn sisan nɔ ne parce que mɔgɔ caman tun ma da nin ko mesure bɛ appliquer quoi. halisa a ma da la dɛ. imagine que parce que n'an ma kalo salen ye imagine que o y'a la kalo wɛrɛ imagine que ni mɔgɔ an n'an ka fɛɛrɛw sigilen don halisa an bɛ k'o filɛ hali bi par exemple comme le 6 tɛmɛna ka ban aw m'a bila commerçant dɔw bɛ yen nɔ olu a fɔ an ye ko tiɲɛ na a ye mun bɔ ils ont participé ko tiɲɛ na ko vraiment il faut que bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la walasa jamana bɛ se ka développer cogo min na ko ni olu ka remorque voyage laban ye port la ko b'a bɛɛ tigɛ mobili min bɛ garage kɔnɔ atelier la ka tigɛ alhamdulilah a ka ca quoi caman bɛ ka ta tigɛ et puis mun fana ye don mobili an ye remorque kɔrɔlen mun fana bila caman tun ye remorque kɔrɔlenw jɔ ka fɛn kɛ minnu bɛ norme na i y'a ye donc caman y'u labɔ sisan olu fana bɛ ka baara kɛ sisan u y'a faamuya caman b'a faamuya parce que
wa fo de ko no mali be décision dɔ ta après ni taara tuguni ka so kana fɔ mali b'a ta nka an bɛ tilen k'a ye de mais an bɛ tile o de attaque ma kɛ yan le 17 yan taa lajɛ bi kɛ mamuni filɛ nin n'an ye mobili jɔlen kare kunna an b'u wele k'a f'u ɲɛna mais bi bɛɛ ɲɛ bɛ a la o mobili nan'u nɔ na voilà décision ninnu de taara oui gouvernement yɛrɛ wulila k'i jɔ ko mɔgɔ tɛ to nin yɔrɔ ninnu si la mais bi n'i ye nin sira in yɛrɛ ta mobili min yɛrɛ kun jɔlen don yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ o yɛrɛ a yɛrɛ ka ca sisan n'o ye parce que depuis kɛnɛ kɛra dɔw fana y'u ka mobili jɔyɔrɔ il faut an ka jamana yɛrɛ de ka taga o sira fɛ quoi mɔgɔ aw yɛrɛ tɛ dɛ minnu bɛ bila baara i bɛ taa sɔrɔ hali dɔw bɛ yen sisan ale bɛ sara k'a ka nin kɔlɔsi nka ale dalen don sunɔgɔ la. O fana b'a la il faut vraiment un suivi de ka kɛ fɛn min quoi mais an kɔni an bɛ min fɔ dɔrɔn a y'an lajɛ nin na kɛ. Ayiwa d'accord an lajɛ nin na. yanni ka na n y'o fɔ ninnu ɲɛna n ko fɔlɔ ko n'a kun fɔra ko taa so fɛ yen ko papier t'a kɔni i kɔni b'a dɔn kɔni i garisɛgɛ i t'a sɔrɔ i kɔni bɛ taa se ko permis o permis kelen kɔni dugu mana jɛ ko so de bɛ yen ko ne bɛ taa ka na sini mɔgɔ caman kun bɛ ja kɔ fɔlɔ an k'a lajɛ chauffeur yɛrɛ ye min fɔ pour que an ka se k'u kumakan lamɛn yanni an ka ɲininkali ni kuma kuncɛ kumaw olu sigi sen kan sabula an bɛ nin kana heure kelen sɔrɔ kuma na. Inshallah. yan falajɛ parking kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ la kamiyɔnba caman olu kɔni bɛna jɔ yen nɔ fɛriw olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan yen nɔ olu caman ka hakilila ye gouvernement ni hakilila min ta ko a taara a ta kuma na. décision in a diyara anw ye a bɛnna anw ma anw yɛrɛ presselen don a ka kɛ parce que ka da ka mobili ninnu yɛrɛ bonya bɛ kɔlɔlɔ min yɛrɛ se mobili bolibaga yɛrɛ ma vraiment kɔlɔlɔ hakɛ si t'a la i b'a ye k'a fɔ ko mobili de bɛ ka doni sama mais chauffeur kɛ yɛrɛ poids mun yɛrɛ bɛ chauffeur kɛ kan kuma dɔ la i bɛna ye o ka jugu ni mobili yɛrɛ mun bɛ mobili yɛrɛ ka ye a dɔw la n'i sera siyɔrɔ yɛrɛ la tellement farikolo b'i sɛgɛn i tɛ se ka sunɔgɔ fo ka taa dugu jɛ o ye fɔlɔ ye filanan fana ye min ye siraba ni siraba tiɲɛna anw de b'a degun sɔrɔ fɔlɔ donc poids ninnu a bɛ kɛ sababu ye ka siraba yɛrɛ de tiɲɛ joona ka saa sɔrɔ délai mun dira siraba yɛrɛ k'a kan ka waati mun sɔrɔ a t'o waati sɔrɔ a bɛ tiɲɛ donc degun fɔlɔ ni mɔgɔ min b'a sɔrɔ o ye anw conducteurs ye parce que mobili bɛ kasara fɛn fɛn kɛ kungo kɔnɔ anw de ye victime fɔlɔ ye a la donc mobili ninnu tigɛli vraiment anw yɛrɛ nisɔndiyalen don a kuma fɔli la wa a appliqueli fana a ka di anw ye fana ye. bon sariya ni ne yɛrɛ kɔni anw fɛ yan an bɛɛ lajɛlen anw bɛ sariya ko ni sariya ko min an bɛ baara kɛ n'o de i y'a faamu baara tɛ kɛ n'anw hakilina ye dɛ baara bɛ kɛ ni sariya de ye o de ye jamana ka ɲɛfɛ tagali ye an bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ jamana nin ka ɲɛfɛ taga la an mago b'a la bi dɛ jamana ka ɲɛfɛ taga o y'an ka hakilina de ye sariya min talen filɛ a bɛ bɛn o ma gouvernement mana min yira an bɛɛ bɛ taa o sira de fɛ dɛ. hakilina ye hakilina ɲuman ye mais décision nin man gɛlɛn ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ sisan visite de bɛ di mobili ma o bɛ boli ni u ka kuma visitekɛlaw fɛ dɔrɔn nombre métrage dɔ bɛ yen ni karasɔri tɛmɛn'o kan visite ti d'a ma a banna an kɔni ye chauffeur ye ni kamiyɔntigi ye kamiyɔn san hali ni y'a dilan n'a bɛ yan ni rond-point bɔ n'i ko k'an k'a boli an b'a boli parce que an ye mobili bolila de ye an tɛ dɔwɛrɛ dɔw kɔ mais ni gouvernement ma papier d'u ma a tɛ boli sinon kamiyɔn jamanjan risque de don an yɛrɛ b'a dɔn. an yɛrɛ de y'a bolibaga ye ne ye min kɛ ka boli hali t'a a waati dɔn a degun yɛrɛ ka bon anw ma ni a hɛrɛ ye a degun ka bon n'a hɛrɛ ye i bɛ tɔɔrɔ min k'a la dɔɔnin tɛ n'i bolila yɛrɛ ka taa jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ tɛ yen tuma bɛɛ u b'an gɛn ka taa yan fɛ nin ka bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan bon sira yɛrɛ kan fana i ni mɔgɔ si man di doni ka girin anw yɛrɛ bɛ baara min kɛ hali an t'a sara sɔrɔ a tɔɔrɔ ka bon n'a hɛrɛ n'i y'a kɔni tigɛra kɔni a ka di ne kojugu ne yɛrɛ ko i b'a sɔrɔ n ka tɛ se ka kɛ yɛrɛ parce que u tun y'a fɔ fɔlɔ k'a bɛ tigɛ burukina yɛrɛ de tun y'a daminɛ mais u tilala tuguni k'a to yen fo a karasɔrɔw bɛ ka dilan an fɛ yan an b'a contour la fo ka taa fɔ an b'a contour la an ka a nafa foyi tɛ san. chauffeur laban a bɛ n'a fɔ olu ni aw bɛ kan kelen na nin ko in na dɛ. réalité ani minnu bɛ ko ɲalen fɛ an n'olu bɛɛ bɛ kan kelen na quoi transporteur professionnel bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ nin de ka kɛ u y'u hakilinata di an bɛ foli kɛ surtout Sikaso Kucala Kayi Mopti San ani Bongo transporteur dɔw y'u investi personnellement la pour ka se ka kɛ dɔw taara chargeur dɔw yɛrɛ taara fo Kakajana dɔw taara Zegua lancement don
ou yɛrɛ u ka fɛnw sara u yɛrɛ ka taga et puis tous les jours parce que plateforme créée là minnu bɛ baara kɛ frontière la donc bɛɛ bɛ information burundi mobili hakɛ min minɛna mobili hakɛ min dira douane ma mun dira polisi gendarmerie ma mobili hakɛ min contrôle la n'a ka ɲi mun contrôle mun ye fɛn dépassé bɛɛ bɛ information bila plateforme kan tous les jours depuis le 1er avril o daminɛ bɛ yen nɔ donc plateforme wɛrɛ bɛ yen mun ye directeur régionaux ye information dɔ bɛ yen sur le plan administratif o fana bɛ di o kan o fana directeur olu ni ne bɛ coordonner la donc tous les jours an bɛ compte rendu kɛ ministre bon voilà donc an bɛ compte rendu kɛ instruction voilà donc an fana bɛ compte rendu k'a ye ni directive minnu bɛ yen fana olu fana directeur fana bɛ di kunnafoni na. so i mɛnna baara in na transport domaine kɔnɔ i mɛnna yen kosɛbɛ e yɛrɛ bolo est ce que sen na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'i bɛ kala turu i bolo la k'a fɔ ko nin bɛ lawaleya ka se fo a dan na wa. ko in daminɛnen kɛlen vous savez le 8 janvier ni réunion laban kɛra en février le 12 février conseil ministre ye yamaruya di baara ka daminɛ le 12 février donc o tɛmɛnen kɔ ministre des transports ye sɛbɛn ci a homologue bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ port jamana bɛɛ lajɛlen ka Burkina fara o kan ka Niger fara o kan ko le 1er avril Mali bɛna daminɛ lettre taara par la voie diplomatique à ministre des affaires étrangères donc job ka ci ministre bɛɛ ma on a aussi des informations ne fana ye lettre ci n ka directeur entrepôt bɛɛ an ka port bɛ yɔrɔ an ka port bɛ Mauritanie Sénégal Guinée Côte d'Ivoire Ghana Togo Benin an ka port bɛɛ olu directeur bɛ relevé ne la ne fana lettre ci olu bɛɛ ma u fana ko ka directeur général de transport b'u ka dugu la transport général de route b'u ka dugu la ka lettre ci ma directeur port k'u bɛɛ informé o y'a sɔrɔ ministre fana ye information bila o direction na ministre fana ye u ka équivalent ni CMTR u ka chambre minnu bɛ yen chambre ninnu k'olu informé ka chargé informé u ka chambre de commerce fana informé. donc fɛn fɛn ka minɛn bɛ don yan sa fɛn fɛn ka minɛn bɛ bɔ yan non seulement fɛnɛ dɔw ka mobili bɛ don ka bɔ kan fɛ yan dɔw ka mobili bɛ Mali cɛtigɛ exemple Mauritanie mobili caman bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali la ka tɛmɛ ka sɔrɔ Mauritanie donc Burkina mobili fana caman bɛ bɔ Sénégal ka Mali cɛtigɛ ka taa ainsi de suite donc olu bɛɛ informé la a ko la à partir du 1er avril ka ministre fɛn kɛ donc ni ye engagement mun ye jamana bɛɛ bɛ k'an suit la de ni Mali sera k'a si et a ma an b'an kuma na yan nɔ dɛ mais jamana b'an kɛrɛfɛ tellement jar'olu ye ko au moins hali n'u ka siraw tiɲɛ u ka da u yɛrɛ ka siraw ma quoi u kana an ka sira épargner donc c'est comme si maintenant tout le monde a pris conscience nin ye ka fɔlɔ ye min ye ka mobili de bali minnu gabari tɛmɛna sariya mun fɔ kan o de o y'a kun fɔlɔ ye o ye a kun fɔlɔ ye donc étape tɔ bɛ dɔ bɛ na dɔɔni voilà dɔɔni dɔ ka taa ayiwa voilà est ce que waati bɛna na kɛ par exemple ni nin kalo sara a bɛna fɔ mɔgɔw ɲɛna nin mobili hakɛ kɛra tan a kɛra tan a bɛ se ka bilan kɛ kalo la walima a bɛna bilan kɛ cogo di. oui bilan an bɛ bilan kɛ don o don ka ca an ka ɲɛmɔgɔ ma donc an bɛ se ka ni waati dɔ sera sisan nɔ parce que an kan ka réunion dɔ kɛ chronogramme dɔ de kɛra ani bɛɛ ye nin si tɛ kunfɛ ko ye an ye chronogramme dɔ de kɛ an ministre fɛ yen nɔ ministre ye chronogramme dɔ validé k'a fɔ nin don in na nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan fo ka taa se 1er avril ma 1er avril la fana mun kan ka kɛ waati jumɛn na nin waati nin na nin bɛ kɛ waati na nin bɛ kɛ donc olu bɛɛ bɛ kɛ sisan nɔ donc n'o kɛra tuguni ensuite maintenant baara bɛ continuer par les professionnels les fonctionnaires ministère du transport ministère de la sécurité ministère de l'économie des finances minnu bɛ terrain kan yan nɔ u ka baara bɛ continuer voilà. a bɛ sɔrɔ dɔ la don jamana kɔnɔ wa. parce que oui a bɛ sɔrɔ ba dɔ jamana kɔnɔ pourquoi ne miliyari exemple n bɛ exemple di sisan ne miliyari 300 de kan ka don sirakura dilanni ni ka sira kɔrɔ min bɛ yen k'olu matarafa n'o o bɛ kilomɛtiri par exemple kilomɛtiri 50 kilomètres 100 kilomètres kɛ sisan nɔ ni 100 kilomètres don je donne un exemple ni surcharge bɔra la sisan nɔ parce que dans 2-3 ans o miliyari 500 bɛ se ka kilomɛtiri 300 400 entretien kɛ voilà donc a tɛ dan Bamakɔ dɔrɔn ma a tɛ dan peut-être dugubaw dɔrɔn ma
a bɛ se ka hali sira minnu cɛn don sira dugu fila ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka taa olu dilan kosɛbɛ ka dilan ka ɲɛ parce que jamana dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye ni sira yɔrɔ dɔw cɛnnen don u bɛna tigɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ka dilan mulu bɛ yɛlɛ ka i t'a dɔn k'a fɔ ko nin ye sira kɔrɔ de bon an ka mɔgɔw bɛ ka o technique fana kɛ sisan voilà donc o bɛ se ka kɛ a bɛ entretien routier nɔgɔya parce que an ka péage dɔrɔn jɔyɔrɔba t'a la an ka entretien routier la parce que péage tɔgɔ ka bon fɛn bɛ wari caman bɛ sara bon voilà bi kɔni muso min kɔni bɛ yen comme directrice cɛsiri sugu dɔ b'a la alhamdulilayi péage dɔw la yɔrɔ dɔ tun bɛ 600 000 don bi olu bɛ plus ka 4 millions ah oui méthode de travail donc don maintenant RUPP Madame Kamara de loi Madame Kamara ale ma nɔgɔn dɛ ah oui voilà vraiment ale ko alhamdulilayi donc a bɛ ka donc an ka ministère kɔnɔna an bɛ ka cɛsiri kɛ dɛ primature de la a ma nɔgɔn dɛ an bɛ ka cɛsiri kɛ hali fɔ la aéroport la sisan nɔ n bɛ kɛ en parenthèse bi t'o fɛn dɛ donc aéroport la parking la réforme de la colonel tugula fɛ alhamdulilayi les choses ont été multipliées par 6,5 multipliées par 6,5 awa mais directeur mɔgɔw bɛ ka jɔrɔna fila fɔ fɔlɔ ye mun ye aw ye nin sigi sen kan minɛn mun tun bɛ don fɔlɔ n'a ka ca n'a b'a to an bɛ minɛn caman sɔrɔ kɔnɔna na yan est ce que a tɛna kɔlɔlɔ sigi o kan filanan sɔngɔko ta na sira fɛ n'a nana kɛ cogo la commerçant tɛna fɔ ko komi olu bɛna ka va et vient kɛ sisan ka dɔ fara sɔngɔw kan wa. bon o kuma fɔra tuma min na sitɛrɛni ko daminɛ o kuma fɔra o kuma la alhamdulilayi foyi ma fara carburant sɔngɔ kan carburant ma dɛsɛ fana moi je pense que c'est une question d'organisation seulement voilà ni mobili caman bɛ mali kɔnɔ mali duduni na sisan nɔ ni tonne 100 don n'o bɛ port la tonne 70 ye mali ta ye jamana wɛrɛ bɛ se ka na 30 tonnes ta ka na n'a ye donc o ye diɲɛ sariyaw ye donc olu caman bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ norme na et puis a b'a to minnu ye transporteur professionnel ye minnu tun bɛ kalo kelen ni tila kɛ port la ka sɔrɔ u ma doni sɔrɔ olu ka doni sɔrɔ parce que tant que mɔbili dafalen don mɔgɔ tun tɛ fɛn bolo mɔgɔ tɛ bolo kun tant que mobili ba bɛ yen nɔ mobili faralen bɛ yen nɔ o tɛ minɛn bila o tɛ minɛn bila mobili fɛn kɔnɔ donc a b'a to olu dun de ka ca ni mobili minnu tiɲɛnen don minnu kɛlen bɛ ka dan tɛmɛ a b'a to rotation bɛ teliya n'a jateminɛ dɔ hakili la commerçant dɔ hakili la k'a fɔ ko ni ɲɛ mobili bonya ka fɛrɛ ka dan tɛmɛ a b'a to n bɛ nafa de sɔrɔ non i ka mobili tiɲɛ joona o parce que e kɛlen bɛ ka nɛgɛ wɛrɛ don camancɛ la ka janya i mobili dɔ ye i b'a ye camancɛ a bɛ tan nɔ camancɛ gulon tan nɔ mun na doni cayara doni gbɛnama donc n'o kɛra finalement i ka mobili tɛ se ka boli i ka mobili bɛ taa mun kɛ sira yɛrɛ kan mobili dɔ bɛ 4 jours kɛ bon Dakar ni Bamakɔ cɛ e ka mobili bɛ 12 jours kɛ o problème ye donc mobili normal bɛ voilà a b'a to pneu bɛ tiɲɛ joona amortisseur bɛ péter joona moteur bɛ sɛgɛn joona parce que côté layɛlɛ la mɔgɔ tɛ ko côté lajigin na fɛɛrɛ jugu minɛ fo ka se ni a dɔw kɛɲɛna n'u bɛ mobili banamin de tuma dɔ Kayi sira la an bɛ se ka tile 2 kɛ mobili tɛ tɛmɛ parce que mobili dɔ baraminen don sira la a kɛlen ka soit n'ama a kɛlen ka baramini parce que dingɛ bɛ fɛn na comme ça donc o la imagine e kan ka taa mission na ou bien kan ka taa peut-être que concours dɔ fɛn dɔ la ou bien kan ka taa intervention dɔ kɛ ambulance fɛn dɔ la c'est un problème tuma bɛɛ fo CMTR ka wuli ka grille dɔ louer ka bɔ Kayi ou bien ka grille louer ka bɔ ka taa o fɛn ka taa doni bɔ a kɔnɔ pendant le temps ka fɛn sécuriser c'est un problème donc a tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ alors que ni i ye mobili doni ta ka se hakɛ la ka caractéristique mun fɔ ka d'aw ma ka mobili bɛ si jan sɔrɔ pneu tɛ tiɲɛ joona i bɛ carburant mun fana jeni ka bɔ port la ka na i t'o carburant hakɛ jeni n'o y'a sɔrɔ i bɛ mobili normal de kɔnɔ ani tuguni i ka moteur bɛ fɛn a tɛ sisiba ninnu fɛnw bɔ a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ duguba fana kɔnɔ i tɛ kɛ sababu jugu ye ka mototigi dɔ faga ka dosiri dɔ faga ka dɔ bunani na ka désagrément kɛ souvent i b'a miiri k'a fɔ ko embouteillage la ko accident dɔ de bɛ yen nɔ ja accident tɛ o y'a sɔrɔ mobili ba dɔ de bɛ yen nɔ a dɛsɛlen don voilà a bɛ mɔgɔ ko bɛɛ la walasa ka taa mètre 1 mètre 2 mètre 1 mètre 2 donc i b'a miiri k'a fɔ accident don
et puis comme on il était fouillé là tout passe bon au lieu que là où munu be a vraiment au lieu à conséquence où quoi c'est le cas faut donner bena non au contraire mobili bena on sorti chamane ke ka faut que donner bena gelea bon faut que na taba yoro ke faut que na taba yoro parce que anga jamana mala yere muya anye jujulade ambe ton sang ka fere ka consommer mais ça ne sera pas aussi un industriel en tout cas ka fait ambe ta fait mun sang jamana warla Amérique latine fen chambi non ambe da fait pour quand o usine do janjan fait ka balema fana ga mo ka dolate an fa dolate no ko fana ba ga gitro machine champion voilà awa directeur an doga kuma na ni kuma kunce kuma mbibulu pour an babu ale kunce mo fo me ifo kala ki fotoni ani kallame jekulu belajeli ani munu be flalike ani ika technicien andun ka fo mobulu tigu yana munu ka mobili be nunu fen konnala jamana famia albi mais jamana te décision fuita on be jamana do contrôle ibe se ka kede iba fa famia ou bien parti pris du tout do beno iba ma famia autour là quoi mais c'est sûr que abe jama chamba de ka intérêt konnala donc ne ya famia la et ne ko so jando muna parce que ne be mbele fe do mun ka molu ka cha konnala a beka molu clanche be do krashila en fonction maintenant du temps de transformation donc molu be bon sont vraiment adhéré par rapport à ça pour le point makala mais chama de kuma dala ka fo mali kono gouvernement be disonta boama et ça binake et surtout par le fait du hasard abena ko 1er avril tu as que la ko poisson d'avril voilà tu as que donc c'est antayra ke docteur non c'est une décision 1er avril je dondo de ala dondo ga voilà bi 1er avril dondo de voilà donc akaro konnala et alhamdulillah bibina koni abikata sram fe famel be kasra la gela do ngara terrain ka ambe fe ko foga gambi goro la e mo do mesure la 16 m 51 c'est mobile minana ko non ko 1 cm ko skabla dora fo ko 19 non voilà 16 mètres 54 60 un coup antara la jet tenka avec les experts c'est des véhicules fabrication d'origine donc on va jusqu'à 50 cm de tolérance voilà donc vous le faites comme nous concordons là 50 cm de tolérance non ça va glaner non ça va glaner ouais donc parce que expert voilà je ferai na sur les bureaux ten expert expert fana be no on va donc vous la jet jusqu'à une tolérance de 50 cm mais nanga voilà nana taba mo dugute mais donc pour gata 18 mètres là pour gata 19 mètres là voilà donc ko uluta 19 mètres droit ko uluta sika to ega non ko katike bla 16 mètres 50 là voilà donc mobile en fonction de dossiers en fonction du modèle donc abeno longoru bebete non je sais pas de oni don cleñi non cleñte ouais sem de tegam fo voilà munu fray bitrin ou na abna fo mobile flat non katan lo modèle ko o sika 22 mètres mais ne tra flat ko la ka 2 mètres non moteur beta no wana donc c'est pas ça c'est compliqué voilà so ambi fo inshallah ka fo am fleba ko na lama ko na ko ni ne kara aw ñew na outlo garsige bi la dayna mi Mamadou Soye ale directeur régional de transport ale retuma ambulo bi ka se ka ñe foli kawye mobili bamunu me do anga jamana kono ko ulu ko ni bere sigira ko la ñe foli kerawla chauffeur wera ira ka fo ko wale ñena ko sebe ame be fo ka be wale mando directeur ami fo no bi kari amano ko sengana fi bo dono ayi bo madame ni dem sonu ngoro kan ibla barala abo aga to yini ki fe fala ke ta tumi ami ke ba jalo ullu mamuni amare fo sabula ka dugu jara abora fajila do nyaadre fo si sa fana réquisitionné no mbolo ya donc madame le ministre na ma so de ka ta sini abena ka barala alibi inshallah ala ka sini ira amin rabbi merci anga nyon deme ka bingeni kalaw ne ma falaw ne walju tigilamo kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni walju tigilamo kele naye kuna foni soro bingeni kalaw ni ma falaw ni walju tigilamo kan ay nega juru ci mensola nega juru sra fe wote saramin na bi shekin
fu ni fu tan ni kelen mugan walima 80 fu ni fu tan ni kelen mugan ni fila walima 98 tan ni 7